Ambalima bamanan kamena Mali kono ani Mali kokan anga foli ni walimando bikata o kelengele na bela jele mafo yan fo sigorola ka fo nyana ko bisimila ka bi bamanan kuna foni sawali kene kono mimi na wala li chamake awi Mali kibarew ani jien fanwere kibarew la Mali silame dine nyemo ka faranyon kan je kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka marabolo la jereba forum régional kene sigira 5 ans kai marabolo konnana nyon kumbe so masamagan jabate kononana kabeni kari temene janvier kalo klemwa ani wulunvlai kene nyemwa kumbe kai marabolo nyemwo bulu akera sababu ye ben ani kelenyonya nyini sigibami ni onundo na anga Mali jamana konyanno fabala Bamako ni akene labena Bamako dine nyemo Mali jamana dine nyemo bela jeli kafara Bamako tutige baoka ani furuba tonfe kabeni mekalo kletani saba ani akletani nani temene uko sigibami ma ko journée nationale de mobilisation d'urgence benka ani lanyini mununi olu bora kene konnana kaseka jigini oye marabolo konnana wala sa kaseka ta nyefolike o ko kunka ama wala donia ka fo Mali silame dine nyemo ka faranyo kan je kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tonde uka tamay kata kay marabolo kono abedo o ci koma segini ani o jabi nyefoli de kadara konnana Alhamidou Badini Amadou Kamara Fuseni Keita Buya Kulibali Ibrahim Kulibali Samba Traoré ani Modibo Konate olude kunye anga tamadi unye Cherifla Jabrani soto wala usera kansa mafemuna anga je anga olulaje إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت القرآن سنوما كالالي أودكرا كمالي الإسلام دين يمو كفران يكون كان جكلوبا groupe des leaders spirituels du Mali kanibara nundu kai dugu kono ni furuba sigi moni chiko masegi do ma chama itali kala kerenkerele yala kai dugutigi la kan dine mo fuka tabla kai marabau kan kai dugutigi betola kai horon betola kai nyamagala na jeliu a betola ko ka sirfuke na ka delegation bismillah ani anyere ka dina nyamugo minumbeya ambe duwawu kuye ka nyata yirula dina nyamugo minumbeya ubu sekola useko e fenfenye ubakela nintoy ay bara min ke jamana en kono nana do maninte aberse ka fo nga wajibu fo do ka fo ay bara ke islamiya joro bedela ay bara ke dine fanfelala ayra baraka chrétien ka kuma mesisa leader de ni barake ka dine ube sama ku fara nyoka jamana en kono kadaka ambe de jamana din kelewni ambe blala ala kira de nola ala kira sallallahu alaihi wasallam ale mamma bo mala ale chira de dan fo mbe ka hina koso kada ka wuli ka jo kan jamana nyeta ani dine sabatilila muso masonga to ko ni nyola jere baina muni dine kelengele na beba jo rosurala no misali nyumando e ambalma chrétien yeli ni kenen kan Srifiga e kule kambo kanga wuli de kanga nyogon sembla ka ke bolomine lameli kera doni nga lameli make ko sebe ngambe bi mina chiayira aye sabara do asena ka Europe de yala kata Iran nasara ula ko islamia dine de civilisation dine ko islamia de hakedi dan fen bema ali wulu ali jakuma kanga islamia kira no Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani yahudiyo sigira Madina ani nasara sigira Madina madan karula ko islamia ni bebe kun ko islamia te bambuta dine ko kana anga Mali noko ko islamia obia mino be welele ke ni jogoni dambe ani hine Chérifla gwila ka boya nga to de ira diemala u ka do Mali islamia jumei ko ka fo El Haj Cherif Ousmane Aïdaraye ko ambe ka la mede ambe ka la me ko o ka to akono o kore ka ko jama be ka la me andronte de jama be ka la me oh ni jama dumbe ki la me abse ka ke ikadi doye imandi doye ko abesira minka akana bo okande
ka akani kofle ko ni bɛɛ y'i bayila ni ala i bolo minɛ sanfɛ i tɛ bi. Jamiyatu Ansaru tɔndenw n'olu kale ka ɲi diinɛ dɛmɛli ni u ni n'u ka nafolo ye olu y'u jɛniyɔrɔ fin cogo min na Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka ni kɛnɛ bɛ se kɛ wasa ye. Bamananw b'a fɔ ko tiɲɛ dadelen ko nkalon kumana bɛ s'a la. Karamɔgɔ ni tun ma kuma Mali bɛ yɔrɔ min bi san kun t'a sɔrɔ yen. Jango kɛrɛnkɛrɛnnana anw denmisɛnw ye min ɲɛ an ye Ala de bɛ se k'i sara. I ye silamɛya yira an na sira min na min bɛ se ka jamana jɔ ka faso kɛ kelen ye i sara bɛ Ala de bolo. Anw denmisɛnw bɛ layidu min d'i ma an b'i kɔ su ani tile sabula seitanɛ ka équipe ani Alakira ka équipe a match a bitter ye Cheikh Ousmane Madani Haidara de ni e te match tɛ se ka gagner an b'i kɔ k'i dɛmɛ su ani tile i mana wuli yɔrɔ yɔrɔ an bɛ Mignon lajɛrɛba ye mun n'a bolo da la Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali fɛ laɲini mun b'a la o de ye ka ci kɔmasegi kɛ ka sanga ni diinɛmaw ani jamana ladalatigiw ka tile fila sigi ye mun kɛra Bamako palais des sports la mais kalo tile 13 n'a tile 14 san 2018 kɔnɔ o tile fila sigi mun n'a kɛra diinɛmaw ani ladalatigiw ka bolodiɲɔgɔnman kɔnɔ laɲini mun b'a la o de ye bɛn ko tɔɲɔn t'a la ani basigi sabatili ye Mali jamana kɔnɔ Tombouctou ani Moti fo ka taa bila Sikaso ani Segu tɛmɛlen kɔ Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o y'a laɲini ka ni forobasigi in boloda Kayi dugu kɔnɔ wasa bɛnkan mun sɔrɔla diinɛmaw ani jamanatigiw ka tile fila sigi sen fɛ ka n'o kɔmasegi kɛ Kayikanw ye. Lahaliya yɛrɛ b'a laɲini diyagoya la bi an ka wuli ka lɔ an ka nin baara in kɛ an ka karamɔgɔ an'an ka ɲɛmɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara a kɛra sababu ɲuman ye ka wuli ka jɔ ka don Kayi ani Mali bɛɛ lajɛlen a duba du fɛn fɛn ni ka sɔrɔ u mamakɛw n'u faw tun jɔlen don Ala ka nin diinɛ la ɲɛnamaya la o y'a sɛgɛn kun k'a ɲani kun Ala ka diinɛ ka se ka ɲɛnamaya cogo min olu denw n'u mɔden minnu bɛ yen nɔ a wulila ka don bɛɛ lajɛlen kan k'a yira u la k'a fɔ lahaliya mun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔ sisan a bɛ ka diinɛ in woromba ni cogoya mun ye n'an ma wuli ka jɔ an bɛɛ lajɛlen an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɛn kɛ mun bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw ani sini naba ninnu k'olu kisi a bɛ na kɛ balawu dɔ ye balawu mun n'an yɛrɛ tɛ danyɔrɔ dɔn a la o sababu kama hakili ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen y'a faamuya baden ɲumanya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen sɔnna ka bɔ an n'a farala ɲɔgɔn kan ka jɔ an filɛ o baara dɔ de la bi. Ni journée restitution mobilisation d'urgence min n'a hakili la taara fɛnɛ groupement président Cheikh Ousmane Madani Haidara les 13 les 14 mai Bamako 2018 ale de ye hakili la sɔrɔ ka silamɛw ani dugutigi ni laadalatigiw ani mouvement arméw ani plateforme ani couches sociaux fɛn fɛn bɛ n'a da bɛ Maliko la parce que Maliko de fɔra Ala y'a kɛ a bɛɛ nana ka na appel lamɛn les 14 les 13 Bamako o tile fila baara maa minnu nana n'olu ye délégation maa 600 ni kɔ recommandation dɔ bɔra a kɔnɔ point 36 don u y'a ɲini baara in kana dan Bamako ko ka restitution k'a la région kelen kelen bɛɛ lajɛlen na région minnu nana participation na Chérifla ye ko in dabɔ hakilila min kama jelibɔn ka jɔ maliyɛnw ka ɲɔgɔn faamu o ɲɔgɔn faamu n'o baara an bɛ Ala de deli jamanadenw k'o faamu ka minɛ ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra an ka jamana bɛ basigi Ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ. Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali n'o maa ɲɛmaa ye Ansaru ɲɛjɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ye u tanuna Kayi marabaw fɛ ka da u ka hakilina ɲuman kan mun n'a bɛ jamana kanu fɔ bawo laɲini mun b'u kɔnɔ o de ye ka diinɛ ɲɛɲuman yira jamanadenw na ani ka wuli ka jɔ boloda wasa ka kolosuma nati ko kura Mali jamana kɔnɔ. Kɛnɛ in sababu ye cɛ mun ye n'o ye Cheikh Ousmane Madani Haidara ye hakili la a bɛ mun na diɲɛ kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama et puis a ye démarche mun daminɛ n'o ye ka silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hakili la Ala ye a bila o baara de la et puis a ye baara kura mun daminɛ nin wagati fana kɔnɔna la hakili la n'o ye ka leaderw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a dɔn a ye nɔ bɔ an b'a dɔn a bɛ se fɛn na mun tɛ nin ye ale cira Mali dɔrɔn tɛ ale cira diɲɛ de ma ni diɲɛ y'a ka hakilinaw faamuya ni diɲɛ y'a ka tagabolow faamuya ni diɲɛ y'a ka ladilikanw mɛn siga foyi t'a la kira nana ci mun na o bɛ faamuya diɲɛ kɔnɔ. Ni
rencontre vraiment avec en administration de Kosobe parce que ka lafiya do jamana kono jamana donc ka ñogo mine vraiment pour que vraiment jadisi mimbe anga jamana kono ka bampe Mali kono vraiment aniso wasara a jaran am abonnement Haklina jigila amawna donya ka foko groupement des leaders spirituels musulmans du Mali noye Mali al-Islam dine nyama ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye a sinsilen do jamana marabolo kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa kabini ni jɛkuluba in sigila sen kan a ka baaraw bɛ tali kɛ mun na o de ka diinɛ ɲɛɲuman yira jamanadenw na n'o ye sufiya taabolo ye o bɛɛ tɛmɛlen kɔ ka da u ka fasodenɲumanya a n'u ka jamana kanu kan o kɛlen do ka wulikajɔw boloda wasa gɛlɛya minnu kun sinlen do an ka jamana ma ni san damadamani ninnu kɔnɔ ka fu siri o gɛlɛyaw la jamana ka ɲɛta ani jamanadenw ka lafiya kosɔn. Mali al-Silamia dine ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka sigi kɛnɛ kɔnɔna na Kayi marabolo kɔnɔ u ka ɲɛmɔgɔba ni o ye an karamɔgɔ ani an fa a Seyid Cherif Usman Madani Haidara ye ale ye dantigɛli mun kɛ kɛnɛ kɔnɔna na an ka jɛ k'o lajɛ Alhamidu Badini ani a ka jatalaw ka ɲininkali galamana. Alhamdulillah vivre ensemble an ye min do ana o ye an bɛ ka balo Ala ka hɛrɛ la ka balo ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ dɔ ka tɔɔrɔ ma se dɔ ma i ye siya min ye o t'a la i bɛ diinɛ min na o t'a la tant que ye maliyɛn kɔni ye an bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka balo ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka yafa ɲɔgɔn ma o de ye vivre ensemble min ni ɲɛ b'a la silamɛya ye o de ɲini diɲɛlatigɛ la quoi k'a fɔ adamadenw ka balo Ala ka hɛrɛ la ani Ala ka kanu na fo an ka se Ala ma hali n'a ka diinɛ tɛ kelen ye a ka taabolo tɛ kelen ye wulikajɔ in an b'a la a mɛnna mais an yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali la bi an ka jamana de do ɲɔgɔn faga cayara kɔnɔ siya ko kuma cayara kɔnɔ ayiwa an wulila ka jɔ de siya ninnu bɛ se ka bɛn cogo min na ka siya ko to yen ka diinɛ ko to yen an bɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ maliyɛnya la o tuma na an wulila ka jɔ de kama tari fagali na se ka jɔ jolibɔn na se ka jɔ Mali kɔnɔ an ka wulikajɔ yɛrɛ lasiliba de ye nin ye komi min bɛ kɔrɔnna ani min bɛ Mali yɛrɛ cɛmancɛ la bi Segu jamana na bɛɛ b'a dɔn an ka wulikajɔ ye nin de ye ni Ala sɔnna pour que Ala bɛ se ka o kow ban cogo min na Ala ka Mali lafiya Ala ka malidenw lafiya Ala ka hakili ɲuman d'an ma Ala k'an don da kelen fɛ k'a bɔ da kelen fɛ lafiya kɔnɔ ani bɛn kɔnɔ. Ali bi an bɛ to Kayi marabolo kɔnɔ Kayi taama in sen fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Cherif Usman Madani Haidara ye sojɔ baara dɔw ka olu birikiden fɔlɔ da sojɔ baara minnu ni olu bɛna tali kɛ Kayi alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru olu ka baara dangɛnɛmayalenw kan sojɔ baara min kɔnɔna na u bɛna résidence Cherifla jɔ ka se ka so dɔ jɔ an karamɔgɔba a Seyid Cherif Usman Madani Haidara tɔgɔ la Kayi marabolo kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso centre de santé o jɔli baaraw bi a la ka fara misiri fana jɔli kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ musaka min ni o bɛna don baara in ninnu dangɛnɛmayali dafɛ u ka ca ni sefa wari miliyɔn 950 ani 50 ye a bɛɛ lajɛlen bɔbaga ye Kayi ansaruw de ye a kɛra ka bɛn ntɛnɛndon ma janvier kalo tile 28 Kayi di kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔ Amadu Kamara Alhamidu Badini Fuseni Keita Buya Kulibali Samba Tarawele Ibrahim Kulibali ani Modibo Konate fɛ an ka jɛ an ka o lajɛ Amadu Kamara bɛna o ɲɛfɔ an ye. Jamiatu Ansardin ka bɔ Kayi ka sanga n'u ka baaraw bolodatogo ye an'u ka laɲini ye n'o de ye k'u ka kanubagantiya u seko an'u damayira la u y'a kanu ka ni so belebele n'o ye a Seyid Cherif Usman Madani Haidara ka so ye ani kɛnɛya so ale ni alabato wɔrɔ ka sanga ni juma misiri belebele jɔli ye ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen birikiden fɔlɔ dara tɛnɛndo janvier kalo tile 28 san 2019 silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara fɛ min kɛra Kayi ladalatigiw a diinɛ ɲɛmɔgɔw a n'a maaba bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'a kɛra bonya ani nisɔndiya ye Jamiatu Ansardini maaw bolo ka bɔ Kayi. An filɛ jɔyɔrɔ min na ale de nin baara yira an na k'a fɔ silamɛya tɛ ka sɔrɔ dɔw ye silamɛya tɛ dogo ye an ka baara kɛ an ka mɔgɔw wele ka na Ala ka diinɛ ma tiɲɛ kan anw ye layidu di k'a fɔ an b'an karamɔgɔ in dɛmɛ ani a n'an ka nafolo et puis an bɛ layidu in kɔrɔkɔrɔ a ɲɛkɔrɔ nin kɛnɛ in kan a k'a dɔn cɛ min bɛ Kayi yan a cɛ a n'a muso an ka layidu min bɛ an n'a cɛ n'o ye an n'an ka nafolo in ye a b'a ka sira kan fo saya inshallah layidu a ti bɔrɔtɔ. Karamɔgɔ a y'an kalan baara de la
aya fo cogo mi aya ke ti ayere ye bara ke katlaka an su kambla bara la amba akere do kaya aya su kambla bara mi amba kene kaya bi no ye ni ansaru ka dorome farale nyonka ka dugukolo sa ka docteur so jo ka kala nyoro jo ka misiri jo abela jere ya fantanye dorome kene tibo favere la kanadama bulubali yang kimina anya me anya famu Allah mani demana minga sulu kumana bulubali ibe ala fele ibe ala nove ibe kala nove ne bana kon babe kila degi kai be tokola nye million kelen ke ka kai kau de kadi sama sali ala mamad ni baraba kule min bolo dalen filɛ nin ye n'a bi tali kɛ misiri jɔ kɛnɛyaso jɔ ale ni an fa n'an karamɔgɔ a seyidi sherifu usman madani hayidara ale siyɔrɔ jɔli ma n'a musaka bɛɛ lajɛlen bi taa bɛn sɛfa wari miliyɔn 900 ani 50 n'a nɔnkanfɛn ma n'a bɛɛ lajɛlen bina bɔ jamiyatu ansardini maaw kun kayi mara kɔnɔ. n b'a fɛ ka dakuruɲa kelen dɔrɔn de fɔ an ka ɲɔgɔn hakili jigin o la ansardini ka kɔngɛrɛ senfɛ ɲinan Bamako. Journaliste dɔw nana k'u bɛ interviewer ko n bɛ mun fɔ ansardini ko la kuma la surunya la komi tubabukan don ne ko n ko anw ka tubabukan ma taa yɔrɔ jan kosɛbɛ mais n b'a fɛ mɔgɔw ka mun dɔn dɔrɔn ansardini ye jama ye minnu sont en train de conjuguer les actions de l'islam au présent de l'indicatif. Bon ni so un projet a bɛ baara bɛ kɛ san 3 kɔnɔna na a wari fana bɛ taa bɛn miliyɔn 950 ani jate ma soit l'équivalent de 1 450 euro miliyɔn 1 ani caman a bɛ bɛn o ma projet in fana a bɛ kɛ dugukolo min kan a fɛnsɛnnen a bɛ taa mètre carré 2000 jate la bon so in projet in résidence de b'a kɔnɔ n'i ko résidence karamɔgɔ dakayɔrɔ résidence in fana dugumala b'a la sanfɛla fana b'a la maintenant o fana kɔnɔna la an ye jardin ba k'a kɔnɔ espace de détente b'a la piscine b'a la n'o fana bɔra yen résidence kɔfɛ ala ka so ni karamɔgɔ n'an y'o ŋaniya ye o fana b'a kɔnɔ o ye misiri ye o misiri fana la étage de don ni ala ni kira sɔnna ma rez-de-chaussée b'a fana la sanfɛla b'a fana la n'o an bɛ se k'a fɔ la dɔgɔtɔrɔso fana bɛ projet in kɔnɔna la maternité dispensaire kɛnɛya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na olu fana bɛɛ b'a kɔnɔna la. nin baara nundo in kɛra wagati ye jamiyatu ansardini maaw bolo bonya nisɔndiya ani karama ye ka daba ala fo ale min sɔnna nin waati in ka kɛ u ɲɛna u ka k'a seere ye ka kɛ a seyidi sherifu usman madani hayidara la nisɔndiyalan ye. nin kɛnɛ in baara karamɔgɔ ka baaraw la baara fitininini de jɔ ka da mun kan adamadenw farikolo furakɛli min ka gɛlɛn n'o ye a y'o de daminɛ n'o ye dusukun furakɛli ye karamɔgɔ ye dusukun de fɔlɔ furakɛ walahi nin kɛnɛ kan an bɛ mɔgɔw dɔn minnu tun bɛ bɛɛ da dulɔ min na dulɔ concours de tun bɛ sigi ani cɛ o cɛ y'a k'a yi dan a kelen bɛ casier min k'a ban mais karamɔgɔ ka kuma kama bi o ye cɛbaw don ye ka fara an kan ka diinɛ jɔ. nin baara mun bɛ Kayi yan ni ɲɔgɔnna bɛ Mali fan bɛɛ fɛ ni ɲɔgɔnna bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ a bɛɛ kɛra ni Sherifu Usman Madani Hayidara ka bilasirali o de ye o la an b'a yira an karamɔgɔ la ale b'a dɔn ka ban min b'a ni ɲɔgɔn cɛ mais an b'a yira jama de la o k'a dɔn k'a fɔ Sherifu Usman Madani Hayidara an tugun'a la parce que an dalen b'a la danaya min don mɔgɔ ka nɛnini tɛ fɛn bɔ a la mɔgɔ ka tanu tɛ fɛn fara kan a minɛn falen don an bolo o la a ko an ka ɲa de an t'a kɛ ale ye nin dɔgɔtɔrɔso min bɛ jɔ yan sisan nin tɛ kɛ ale ye nin bɛ kɛ Mali de ye donc ale ka ɲani bɛɛ kɛra Mali ko de la an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya laban ɲuman d'a ma. an b'a yira u la k'a fɔ ko nin baara min n'a minnu donna a seyidi sherifu usman madani hayidara fɛ n'a nafa ka bon kosɛbɛ wa a na kɛ sabu ɲuman ye kayikaw ma bari sabula fantanw dɛsɛbagatɔw ani yatimaw olu caman na furakɛli sɔrɔ yan k'a sɔrɔ u ma musaka bɔ wa a na kɛ sababu wɛrɛ ye alisilamɛw bolo yasa k'u ka alabato baaraw kɛ lafiya ani nɔgɔya kɔnɔna na wa so belebele min fɛnɛ bɛ na jɔ a n'a to ni a seyidi sherifu usman madani
Madani Haidara waati min n'a y'a kanu ka se Kayikaw fɛ yen a na jigin wɔrɔ sɔrɔ lafiya kɔnɔna na nin baaraba kule ninnu n'a musaka bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 950 ani 50 ma a bɛɛ lajɛlen na bɔ Jamiyatu Ansardini maaw ka bɔ Kayi mara la wa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ san 3 kɔnɔna na min ni ala jɛnra n'a ye a seydi Chérif Ousmane Madani Haidara a nata nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kolobo kari ni nisɔndiya ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka baara ninnu kuncɛ hɛrɛ la ka kɛ a seydi Chérif Ousmane Madani Haidara a kɛnɛma ɲɛna. Amina ya Rabi Amadou Kamara ala ko duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ hali bi an bɛ to alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru bolofara min bɛ Kayi marabolo kɔnɔ olu ka sojɔ baara in birikiden fɔlɔ dali kɛnɛ kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ani mɔgɔba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na minnu ni olu y'u ka wasaw ani u ka nisɔndiyaw jira ka laban ni ka seereyali kan caman kɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba a seydi Chérif Ousmane Madani Haidara ma ali bi an ka taamadenw ka ɲiningali galama la an ka jɛ an olu lamɛn. Kon k'a f'aw ye min bɛna kɛ yan a bɛ kɛ Kayindikaw de mais a bɛ kɛ Kayi bɛɛ de a bɛ kɛ Mali bɛɛ de parce que a ka ko kɛra yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ de jɛlen b'a la tout le monde i taara i ma taa ye i bɛ yen n'i kɔni bɛ tiɲɛ de fɛ i bɛ ala fɛ i bɛ tiɲɛ fɛ i bɛ kira fɛ n'a ye min fɔ i bɛ sɔn a ma an kɔni sɔnnen b'a ye ne yɛrɛ kɔni sɔnnen b'a ye. An nisɔndiyalen don bi an Kayikaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don k'a da an ka Sarifkɛ ka nali an fɛ yan Kayi yan ale n'a ka délégation an n'a dɔn an k'o dɔn ye dɔnba de an bolo o don an y'a fɔ kunbelikɛ yɔrɔ an nana ka bɛn dɔnba ma n'o ye juma dɔn ye an fa Adama Dara juma de o don nisɔndiya an n'a y'a kɛ ɲɔgɔn bolo ala y'an dɛmɛ bi tɛnɛ in fana ye alakira sallallahu alaihi wa sallam bange dɔn ye an n'a jɛra yan fana k'a bɛna an dɛmɛ yan ala ka so la ani kɛnɛyaso k'a bɛ n'o jɔ yan ni ala y'o kɛ a tɛ bara n na alakira mɔde bɛɛ y'a seeriya k'a a sen n'o ye alakira sallallahu alaihi wa sallam sen n'o de ye a fɔra n ye yan k'a ye baara de yira an na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ŋaniya o kelen ye an ka miiriya o kelen ye an b'o seeriya kabiri fɔlɔ fo ka na seeriya bi sabu tɔn mun b'a bolo yan n'o ye ansardini ye a tila ka tɔn wɛrɛ labɛn ɲa n'o ye groupement ye nin fɛn fila in de bɛ ba kelen fa kelen kabiri don min an ye ansardini ye yan n'o tugulen bɛ an ka Sarifkɔ cɛ kɔ an ma dɔ wɛrɛ ye u nɔfɛ n'a ma kɛ ɲɔgɔn minɛ ye n'a ma kɛ baara kɛli ye ka silamɛw dɛmɛ. Ni Chérif Ousmane Madani Haidara Kayikaw fo an bɛ foli segin a ma ka d'a kan alakira mɔden dɔ sallallahu alaihi wa sallam diinɛ baarabaga de don a ye diinɛ nɔ min kɛ dugu in kɔnɔ a ye min kɛ jamana in kɔnɔ a ye min kɛ jamana in kɔ kan fɛn dogolen tɛ wala ni maa ma dusukun ka ɲi n'i bɛ diinɛ in dɛmɛ ni de fɛ n'i ye diinɛ dɛmɛbaga i bɛ fara a kan o ye wulibali de ye o kosɔn n'ale Kayikaw fo an fana bɛ foli in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a segin ale ma k'a fɔ ko an ye foli in d'a ma an tun ni fɛn fɛn ka kan an y'a bɛɛ to a bolo an bɛ tila ka dugawu kɛ baara in ala k'a ɲa an bolo fɛn fɛn bɛ baara in ɲa ala k'o ɲa an ye fɛn fɛn bɛ baara in ti ɲa ala k'o kunbɛ an ye. A kɛlen kɔfɛ ka Kayi alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka sojɔ baara birikiden fɔlɔ baaraw ɲɛnamaya an karamɔgɔba an fa a seydi Chérif Ousmane Madani Haidara a ye a ka nisɔndiyaw jira ka laban n'a ka duwawu don kɛ an ka jɛ an ka o lamɛn an ka taamadenw ka ɲiningali galama la. An bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dingɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin nin jama sanima in ma
kayiya bi minnu y'u ka baara bila kana fara jamiyata ansar dinil islamiya kan u ka bi wulada in na baara la an ka foli bi jama bɛɛ ye cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba n'an bɔra yen kɛnɛ in yɛrɛ denfaya bɛɛ kalifalen bɛ an fa min ma n'o ye elhaj ami ɲangi ye an b'a fo an b'a fo ka segin k'a fo elhaj ami ɲangi a ka kan ka tanu a ka kan ka barika da farafinya min y'a nagasi k'a segin kɔ o de ye dɔ tɛ sɔn dɔ ka ɲuman ka fɔ o de y'an segin kɔfɛ o de la an ka kira sallallahu alaihi wasallam a ka dugawu kun ka ca ni dugawu in kun b'a bolo a b'a fɔ ala n b'i deli i ka n kisi ne Muhamadu jɛɲɔgɔn tɔɔrɔ ma jɛɲɔgɔn min bɛ n ka ɲuman dogo ka n ka juguman fɔ an bɛ ɲangi an b'i fo i ye baara min kɛ i ka kan ni foli ye n'o tɛ i tɛ dara si cogo dɔn a t'o dɔn nka an bɛ ɲangi kan ka fo n b'a fo ni min ye wa ma shahidna ila bima alimna an ti foyi fɔ a kan an bɛ min dɔn kɔ o san ka ca an bɛ ɲangi an y'a dɔn ni fɔnisiraya de ye o ye alakira jogo dɔ ye sallallahu alaihi wasallam an y'a dɔn ni yɛrɛ dɔgɔya ye maa o maa bɛ kuma ala ka diinɛ kan i kɛra mazhabutigi si o si ye i kɛra turuku sifiya maa o maa ye n'i jiginna nin cɛkɔrɔba in kan i fa de don e de kan k'a barika ɲini mais ale de b'i loger i bɛ to dun ka ji min n'i ta kuma sera i ka transport bɛ d'i ma ala kama a dɔnnen don n'o ye yan o kɔfɛ ala ye hɛrɛ min k'a ye a ma ala janfa elaja an bɛ ɲangi an invitera ka na a ka kuranɛ so dayɛlɛ la yan a ye yɔrɔ min jɔ fandandenw ye u ka kuranɛ durusi ye ala kama asilamɛw mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ ka baara la an fɛ yan bi n'i ko kira bɛɛ bɛ girin sallallahu alaihi wasallam dɔw wɛrɛ tɛ ko ye a tɛmɛna dasanimaw de la kɛbir ani kɛbir fo ka se anw ma yan o de la a bɛ k'i n'a fɔ a b'an bolo yan bi malgré juguw bɛ yen u bɛ kira neni u bɛ kuranɛ neni u bɛ silamɛya neni u bɛ fɛn bɛɛ d'a kan mais cɛ minnu jɔra olu sera ka kira mankutu kɛ ka fan bɛɛ labɔ don o don silamɛya bɛ kɛ kura de ye an bɛ denfa in fo a ka ɲumanya la a ye bonya minnu kɛ kayikaw b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan mais a caman de kɛra ne yɛrɛ ɲɛna ani ne yɛrɛ ye cɛkɔrɔba sara bɛ ala bolo Mali jamana minisiri muso min ni ale ka cɛw bɛ ɲɛsin Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli kama ka fara Faransi jamana ka lasigiden kan min ni o bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ani Agence Française de Développement Mali cakɛda o maa ɲɛma u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka tɛgɛ nɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn fila la bɛnkan sɛbɛn minnu ni olu bɛna baara bolodalen dɔw de ye musaka ko fɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn in tɛgɛ nɔ bila la Mali jamana minisiriso la minisiriso min ni o ka baaraw bɛ ɲɛsin Mali jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama tɛgɛ nɔ bila kɛra ka bɛn ni arabadon de an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Samayira Sanogo ani Baba Keita u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ. Bɛnkan fɔlɔ min kɛra ni tigɛnɔbila kɛra a la o ye projet ye n'an ko min ma appui aux investissements de la diaspora malienne dans les régions d'origine phase de diaspora D o ye hakilina ye min na baara cogo min na mɔgɔ minnu bɔra ni ka taga o gɛrɛsɛgɛ ɲini jamana kɔ kan ŋaniya ɲuman min bɛ o la ka ɲɛsin an ka ba Maliba ma o baaraw bɛ se ka lawaleya cogo min na ka kɛ o sago ye nɔgɔya ani
baden kɔnɔna na bari bamananw b'a fɔ ko faso kanu ye limaniya dɔ ye o de hukumu kɔnɔna na baara in kan ka sigi sen kan cogo min na tunkaramadenw fana na se o jɔyɔrɔba fi jamana lawara la bolonɔbila kɛra bɛngasɛbɛ filanan min kan o bolila hakilina dɔ kan n'an kɔ ma projet d'accompagnement de la jeunesse et des collectivités territoriales dans les initiatives de formation et d'insertion professionnelle o ye hakilina ye min lawaleyali a bɛ se ka na ni bɔdaw caman ye baarako nasira la minnu bɛ yiriwa mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka marayɔrɔ durula la min ye mɔti région ye ni hakilina in a n'a baarada caman de dayɛlɛ denmisɛnninw ye e n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita a y'a fɔ cogo min na ko a ye nin manda ye kɛ denmisɛnninw ka manda ye o la baara ninnu bɛna sigi sen kan mali bɛ se yiriwa cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na baara bɛ se ka cari cogo min na sifilakaw bolo ka ɲɛsin jamana taaɲɛ ma min fɔra sisan an bɛɛ y'o ye anw tunkarakaw bɛ baara min na jamana kɔnɔ a dɔnnen don bɛɛ fɛ an ka jateminɛ na banque mondiale ye min fɔ san tɛmɛnen n'o ye 2018 ye u ka dɛmɛ sera mali ma fo ka se miliyari 538 ɲɔgɔnna ma mɔgɔ min b'o o kɛ jamana ye o ye baaraba de ye donc an ka baara bolo sinen don min ma u bɛ dɛmɛ min bila ka na o dɛmɛ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ mun ye ka kɛ sigida ɲɛtaa ye donc bon projet in bɛ sigilen don mun ni mun kan n bɛna o fɔ aw ɲɛna projet sigilen don min kan i mana bila 100 sira o 100 sira la anw bɛ 70 ɲɔgɔnna an jɔyɔrɔ y'o ye tunkarakɛw olu jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔ 10 ye sigida ɲɛtaa mɔgɔw fana olu jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔ 20 ye donc 100 sira o 100 sira an jɔyɔrɔ ye 70 ye an b'a di mɔgɔw ma falaki mais falaki min don ɲɔ bɛ ɲɔbugu takan de b'a la takan n y'a wari dira wari takan ye fɛn dɔw de ye o fɛnw o sigilen don ko dɔw kan f'i ka o de sɛbɛntiya n y'a mɛna projet fɛn fɛn kɛ sigida min na il faut que o sigida ɲɛmaaw n'o ye mairies ye n'o ye collectivités ye f'olu ka sɔn projet kɛli ma ni tɛgɛnɔbila baara ninnu sen fɛ an ka minisiriso min bɛ yen ni o ka baaraw ɲɛsinnen ma mali ani jamana wɛrɛ kunkanko kibaru la o ye o ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni baara ninnu ye o y'a yira k'a fɔ ko nin ye baara ye minnu bɛ don bɛn ani jɛɲɔgɔnya sira min bɛ faransi ni mali cɛ fo ka taa se union européenne ma o labanna ni k'a fɔ o ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ko faransi fo ka taa se union européenne olu bɛ dɛmɛba de ta ka ɲɛsin an ka jamana ma cogo min na yiriwa ani bɛn bɛ se sabati cogo min na o labanna ni k'a fɔ o ɲɛna ko baara minnu filɛ ka kɛ bi labɛn bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan cogo min na a na se lawaleya i n'a fɔ o bɛ ka laɲini cogo min na fɔlɔ ye an y'o signé avec ani agence française de développement ni o ye wari ye mun ye union européenne ye o di mali ma à travers agence française de développement o bɛ kɛ ka maliyɛn mun bɛ kɛnɛ ma k'olu jukɔrɔma tintin o ka baara mun bɛ se ka bolo da mali kɔnɔ o baara ninnu na filanan ye wari ye AFD faransi à travers l'AFD o ye mun di mali ma ni o bɛ kɛ ka mali dɛmɛ denmisɛnninw ka baara sɔrɔ cadre kɔnɔ spécifiquement Mopti région kɔnɔ comme a b'a dɔn ko mali ni union européenne ni mali ni faransi olu ka baarakɛɲɔgɔnya ka bon kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka bon kosɛbɛ donc o ye an ka partenaire ba fila ye ni ani olu de ye bolonɔbila kɛ papier ninnu na bi an ma ladɔnniya k'a fɔ ko bolonɔ filɛ ka bila ni gafe fila minnu na ko a musaka bɛ taa bila sefa wari miliyari 5 miliyɔn 31 ɲɔgɔnna na wa a n'a kɛ wulikajɔ ye minnu jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ an ka fantanya kɛlɛli la ani ni ka yiriwa sinsin jamana kɔnɔ fo ka taa se ka dɔ bɔ an ka tunga taacogo min bɛ yen n'an ko a ma immigration clandestine. Cakɛda min ni a sigikun ye denmisɛnw ka baarako ye an ka jamana kɔnɔ l'agence pour l'emploi des jeunes APJ a ɲɛmayaso ka sigi 22nan baaraw kɛra ka bɛn alamisadon janvier kalo tile 31 ma kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya kun bɛ mali jamana minisiri bolo minisiri min ni o ka caw bɛnnen don baarako denmisɛnninw ka kunkanko ani fasoden ɲumanya jɔli baaraw olu lawaleyali kama a kɛra conseil national du patronat du Mali kɔnɔna na Bamako Amdalayi AC 2000 la Amadou Diallo ani Dramane Male olu de kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Cherifla jabarani so tɔgɔ la Mamadou Ben Cherif Sumanu ale bɛna lakali an ye
ni sigi kun de walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ APJ n'ale ɲɛsinen do sifilakaw ka baarako an'u ka baaradege kow ma ka ɲɛfɔli kɛ san 2018 kɔnɔna la APJ ye baara minnu boloda ministre Goyita ka fɔ la musaka mun n'o labilalen do denmisɛnninw ka baarako an'u ka baarakalanw kunkanko ɲɛnabɔli ma dɔ bena fara o kan san 2018 na miliyari 12 de tun do nka san 2019 la a bɛna kɛ miliyari 13 ye. Conseil d'administration ye a bɛna tali kɛ min kan an ye baara minnu kɛ salon an bɛn'o yira an ka administrateurs la k'a ɲɛfɔli k'u ye an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ an ye denmisɛnnin 15 ɲɔgɔn an n'olu de baara kɛ o bɛ domaine bɛɛ la o bɛ stage la o bɛ formation na a bɛ financement des projets b'a la donc denmisɛnnin minnu don fana duguba kɔnɔ denmisɛnninw togodala denmisɛnninw ani hali denmisɛnninw minnu bɔra jamana kɔ kan ka taa fɛn ɲini ni maliyɛn den de don a bɛɛ de don. Wagati n'a gɛlɛya bɛɛ o ma bali APJ n'ale ɲɛsinen do sifinnakaw ka baarako an'u ka baaradege kow ma k'u ka baaraw kɛ i n'a fɔ a tun bolodara cogo min na sifinnakaw ka baarakalanw b'o la ni a bɛ fɔ o ma formation walasa u ka dɔntaw ka se ka bonya hali bi baara sɔrɔli ka se ka nɔgɔya u ma. A y'a jateminɛ k'a fɔ ko ministre bɔra kuma na sisan k'a fɔ ko dɔ farala an ka budget kan ɲina donc kɛmɛ segila 9 farala kan donc an kun bɛ miliyari 12 la ɲina an bɛ taa fɔ miliyari 13 ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw u hakili bɛ denmisɛnninw na surtout que président ɲina a ko ko a ka mandat a y'a placer denmisɛnninw ka ladonni de la sifinw ka ɲɛtaga a y'a kɛ o de kama donc an fana an bɛ baara kɛ o hukumu de la pour que ka se ka baara daw la jeunes ye o se ka baara kɛ yɔrɔ minnu na. Tiɲɛ don baara kɛra san 2018 kɔnɔna la nka o man ka kɛ waleya ye mun b'a to an bɛ ɲina jamana cogoya kɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi lakanabaliya o la minisiri Goyita y'a ɲini a ka kumaw kɔnɔna la dɛmɛbagakuluw fɛ hali bi u ka dɔ fara dɛmɛ kan walasa hakilina in ye mun ye sifinnakaw ka se ka baara sɔrɔ ka d'a ka jamana ka taaɲɛ b'o de la. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la laseli nata ani Mamadu Ben Cherif Sumano de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sani o cɛ aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala ye o jira aw ni anw na.